ambassadeur du Sénégal, ambassadeur de France, ambassadeur de Niger, ambassadeur de Burkina Faso, ambassadeur d'Angleterre. Nare Takbir. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Au nom d'Allah, le très gracieux, le très miséricordieux, Mesdames et Messieurs, honorables invités, chers frères et sœurs, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis profondément honoré de m'adresser à vous aujourd'hui dans le cadre de cette bénie Jalsa sur un thème d'une importance cruciale dans notre monde contemporain, la tolérance et la liberté religieuse en islam. Alhamdulillah, anga karmoke min vle nyefe ay kumata ay tangani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe akan kishi kabo shitana toroma otamani ngofe ay asizin Allah subhanahu wa ta'ala to barkama ay alami furuba hina tigi hina kerengani tigi ay al-fatiha kala ni ngasoli ke ala kira muhammadu kan sallallahu alaihi wasallam otamani ngofe ako alebe kenen jama anyamwo ani nabakili nabela jale abe bela jale info ale no son jale do ka kumata aw nyefe uladaina ka kuma maudu mini aboraka afo ako La tolérance et la liberté religieuse en islam. Oh munyongoro ani kuto nyong tala ani sabal nyongoro slamaya kasrafe slamaya mi fo ala. La liberté religieuse, un principe coranique fondamental. L'islam, dès ses origines, a établi un principe clair. La ikraha fid din. Il n'y a pas de contraintes en religion. Ako slamaya kabini alasli aya jira dakunya jele na korona kono ko jagoya fan shiti dine kula ina fo ayambi na yutugumina la ikraha fi din. Ces versets constituent la pierre angulaire de la liberté de conscience en islam. Il affirme que la foi doit être un choix sincère, né du cœur et de la conviction, et non imposé par la force. Akoni ayan abe asabati islamaya kono na kafo dine kula jagoya fan shiti ala o dine re kan ake okmana ma mi mana a hakili mene mi na ikado ngafo adusku mene ay min kanu abe ota kasoro ama jagoya. Allah le Très-Haut déclarait également: قُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. La vérité éminente de votre Seigneur, que celui qui veut croire et que celui qui veut mécroire. Ako korona kono suran wede ben nayi Allah subhanahu wa ta'ala ba fo ako chien
o bɔra aw ma yɔrɔ n'a ye maa min diya o ka limaniya o tiɲɛ in na n'a ye maa min diya o tigilama ka kafiriya a ka ban tiɲɛ in ma. Encore, Allah Ta'ala dit Lakum dinukum waliya din. À vous, votre religion, et à moi, la mienne. A ko yɔrɔ wɛrɛ la kuranɛ kɔnɔ Ala subahana wataala nana n'a ye a ko aw ta ye a ka diinɛ ye wa ne fana ta ye n ka diinɛ ye bɛɛ n'i ka diinɛ. Ces versets démontrent clairement que l'islam reconnaît et respecte la diversité de croyances. A ko ni ayanw bɛɛ lajɛlen b'a jiracogo jɛlen na k'a fɔ silamɛya ye jɛn di bɛɛ lajɛlen ka diinɛ ta i dan bɛ diinɛ min na diinɛ min y'i kanu k'a sɔrɔ maa si ma diyagoya ka taa fan si fɛ. Nare takbir. Islam. La diversité religieuse, une volonté divine. Le Saint-Coran enseigne que la diversité n'est pas un accident, mais un dessein divin. Allah dit dans le Coran, Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, wa ja'alnakum sha'uban wa kabaila lita'arafu. Ô hommes, nous vous avons créé d'un mâle et d'une femelle. Et nous avons fait de vous des nations et des tribus, afin que vous vous connaissez. Ako akana ke maa si kɔnɔ k'a fɔ diinɛ nɔnɔnya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ k'o kɛra Ala ɲinama. A ko ayi Ala yɛrɛ ka laɲini de ye o ye Ala de ye a kɛ o kɛcogo la diinɛ nɔnɔnyaw ka ca diɲɛ kɔnɔ o cogo la. A ko o tuma na kuranɛ ayan wɛrɛ bɛ nana ye ka jira k'a fɔ nin baara minnu filɛ nin ye n'o ye diinɛ bolofara minnu bɛ walima diinɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ Ala yɛrɛ de ye a laɲini a ka kɛ o cogo la. Ɔ Ala subahana wataala y'a di kuranɛ kɔnɔ ni aya in kɔnɔ a ye min kalan Ala subahana wataala b'a fɔ yen nɔ ko aw mɔgɔw ne Ala ye aw dan ka bɔ cɛ la ani muso la wa ne Ala ye aw kɛ kuluw ye ani kabilaw yaasa a ka se ka ɲɔgɔn dɔn. O tuma na diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw fara-faralen don ka o danfara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko nin ye Ala ka kɛ ye nka a t'i n'a fɔ fɛn dɔ min nana Ala ɲinama. Nare takbir. Islam. Islam. Et encore, Allah dit dans le Saint-Coran, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ. Si Allah avait voulu, il aurait fait de vous une seule communauté. Mais il a voulu vous éprouver par ce qu'il vous a donné. Ako korona ayan wada kono Allah subhanahu wa ta'ala nanana ye ako na kun ye ale Ala ja a kun bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen kɛ mantɔn kelen ye diinɛ wɛrɛw kun tɛna sɔrɔ o kuma na mɔgɔ kun tɛ danfara ka bɔ ɲɔgɔn na Ala kun bɛ bɛɛ kɛ kulu kelen ye n'a kun ye ale Ala ja nka ale Ala ye anw danfara ka bɔ ɲɔgɔn na nin cogo la yaasa ka an lajarabi fɛn na a ye fɛn min di an ma. Ainsi, la diversité religieuse doit être perçue comme une richesse et une opportunité de dialogue et non comme une cause de conflit. Ako o sababuya kosɔn diinɛw danfarali ka bɔ ɲɔgɔn na diɲɛ kɔnɔ a kan ka faamuyacogo ɲuman na ko nin ye fɛn ye Ala subahana wataala yɛrɛ de ye fɛn min bila dugukolo kan adamadenw ka hɛrɛ bɛ a la nka an kana faamuya k'a fɔ nin ye fɔnɲɔgɔnya ani bila ɲɔgɔn na ani kɛlɛ sababuya ye an kana a faamuya ka taa o sira kan. Nare takbir. Islam. Islam. Maintenant, je mets devant vous l'exemple de Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, le modèle parfait de tolérance et celui de Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam. Quelques exemples, quelques... Ako la ale bɛna misaliya di an ma misaliya in bɛ bɔ Alakira Muhamadu de la sallallahu alayhi wa sallam ka d'a kan ale ka misaliyaw de ye misaliyaw bɛɛ lajɛlen la ɲuman ye Alakira sallam ye muɲu min kɛ ani sabali min kɛ o tuma na ale bɛna o misaliya dɔw di an ma. À Médine, il établit une société pluraliste à travers la charte de Médine, grandissant les droits des non-musulmans. Ako ka Alakira sallam to Madina kɔnɔ a ye bɛnkan sɛbɛn signé o tuma na o bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna na maa minnu tɛ silamɛw ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw o tuma na olu ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka di o ma Alakira sallam y'o papier labɛn o tuma k'o bɛnkan labɛn.
takbir. Muhammad al-Mustafa. Lors de la conquête de la Mecque, il accorda un pardon général à ses anciens ennemis. ako maganda yɛrɛ don alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye yafa di a ye yafa ani muɲu ani sabali a ye o de ta ka a jugu sɛgɛrɛ maa minnu ni o ye juguya nasuguya bɛɛ lajɛlen ta ka ale ni a ka sahabaw sɛgɛrɛ k'o to magansigi la nka maganda yɛrɛ don alakira ye sabali de di u ma. Une délégation chrétienne de Najran fut accueillie dans la mosquée du prophète sallallahu alayhi wa sallam et autorisée à pratiquer son culte. ako chrétien jamakulu dɔ nana kana bɔ alakira la sallallahu alaihi wasallam olu tun ye chrétien jamakulu kun bɔra yɔrɔ la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko najiran alakira sallallahu alaihi wasallam ye o bisimila misiri kɔnɔ wa ka tila ka jɛn di u ma u k'u ka bato baaraw kɛ misiri kɔnɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ye nin kɛ o ye mun ye dan ye. Nare takbir. Muhammadul Khatam Nabi. sallallahu alaihi wasallam. Le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit: celui qui fait du tort à un non-musulman sous protection, je serai son adversaire au jour du jugement. ako alakira sallallahu alaihi wasallam ako maa o maa ti silamɛ ye ni o tumana o tigilama a surunali dɔn bɛ maa dɔ la ni e silamɛ dɔ wulila ka taa se o tigilama ma ko ka d'a kan ko a ti silamɛ ye ka taa baga a ma ten a ko alikiyama don ale kira sallallahu alaihi wasallam i bɛ taa ale jɔlen sɔrɔ i ɲɛ. Ainsi, le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit: Khairun nas man yanfa'u lin-nas. Le meilleur d'entre vous est celui qui est le plus bénéfique pour l'humanité. a ko alakira sallallahu alaihi wasallam ka kuma wɛrɛ filɛ nin ye a ko maaw la sɔn hɛrɛma de ye maa ye maa min ni ale nafa ka bon maa tɔw ye maa min nafa ka bon maa tɔw ye o de ye mɔgɔw la maa hɛrɛma ye. Nare takbir. Muhammadul Ruhul Amin. sallallahu alaihi wasallam. Muhammadul Khatam Nabi. sallallahu alaihi Nare. Ces enseignements démontrent que l'islam protège la dignité et les droits de tous, indépendamment de leur foi. a ko ni warada ninnu bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ silamɛya a kɛɲɛ bɛ ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ k'a di a docogo la a ma diinɛ woloma ka bɔ diinɛ na a ma taabolo woloma ka bɔ taabolo la a ma siya woloma ka bɔ siya la silamɛya kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen gasi sigi ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ di a di cogo la. Dans le monde moderne et contemporain, le Jamaat islamique Ahmadiyya incarne ses principes islamiques. Son fondateur, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, Imam al-Mahdi, Masih al-Maoud, a enseigné que la propagation de l'islam doit se faire par la sagesse, le dialogue et l'amour, et non par la contrainte. a ko an bɛ diɲɛ waati min na o tuma na alakira sɔlɔm ka ninnu misaliya sanuma ninnu an b'o sɔrɔ ahmadiyya jamakulu de la n'o ye imam mahadi alayhi salam ka jamakulu de ye a ko imam mahadi alayhi salam a ye a walawala k'a sɛbɛn ka bila a ko silamɛya kan ka cɛri bi ka taa diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni i ka dɔn k'a fɔ kodɔn de ye ani sabali ani ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn magoto silamɛya kan ka cɛri ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o de ye nka silamɛya man kan ka cɛri ni sira wɛrɛ si ye n'o ye i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn kɛlɛ walima lahalaya gɛlɛn si ye. Messie promis alayhi salatu wassalam a déclaré que la religion ne peut être imposée car elle est une affaire du cœur. a ko imam mahdi alayhi salam y'a sɛbɛn ka bila a ko silamɛya man kan kɛ diinɛ ye diinɛ min bɛ jagoya mɔgɔw kan a ko ayi a ko ka d'a kan diinɛ o ye dusukunnako de ye o tuma fɛn min ye dusukunnako ye a tɛ jagoya mɔgɔ kan a tɛ karaba. Nare takbir. Ghulam Muhammad ki. Ghulam Muhammad ki. Yeah. Le cinquième calife, Hazrat Mirza Masroor Ahmad, rappelle constamment dans ses discours internationaux que la liberté religieuse est un droit fondamental donné par Dieu. a ko an ka khalifa duruna hadrat mirza masrur ahmad ayyadahullahu ta'ala binasril aziz a b'a fɔ a ka wajuliw kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la a ko diinɛ ko la daha diinɛ ko la k'a jira k'a fɔ kɛlɛ t'a la a ko nin ye o tuma na droit de ye min ni i ka dɔn k'a fɔ silamɛya ye a sigi o tuma na silamɛya de ye a sigi senna nin cogo la k'a fɔ diinɛ ko la wɔyɔ tɛ a la fiyewu. Aucun État ne doit contraindre un individu de sa foi. a ko diɲɛ kɔnɔ jamana si ɲɛmɔgɔw man kan k'a fɔ ko o tuma na o bɛ jamanaden dɔw diyagoya
ka bɔ diinɛ taabolo dɔ la walima k'o don diinɛ taabolo dɔ la o ma kan ka kɛ. La paix mondiale dépend du respect mutuel entre religions. Yaasa o tuma na paix n'o ye bɛn ye ani basigi ani daha o ka se ka sabati diɲɛ kɔnɔ o gulonnen bɛ fɛn min na o de ye ka bɛɛ lajɛlen bonya ka da i ka faamu kan ani ka limaniya kan o de ye. Takbir! Khalifatul Masih al-Khamis! Zindabad. La justice, condition essentielle de la tolérance. Allah Ta'ala dit dans le Coran, La yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Le Coran insiste également sur la justice, même avec ceux qui nous avons des différends. Il dit que la haine pour un peuple ne vous incite pas à être injuste. Soyez juste, cela est plus proche de la piété. Ako Kurana y'a jira k'a fɔ ni an b'a fɛ bɛn ka sabati diɲɛ kɔnɔ daha ka sabati diɲɛ kɔnɔ o bɛ kɛ ni sira min ye o dɔ ye tilelenya de ye ka tile mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A ko Ala subahana wa taala ko a kana sɔn cogo si la mantɔn dɔw maa dɔw olu kɔniya walima olu ka juguya aw dusukun na o ka aw bila k'a fɔ ko a ti tile y'a waliya maa dɔw ka dimi min bɛ aw la ko ka aw ɲɔni ka bɔ tilennenya sira kan k'a kana sɔn ka kɛ a ye to tilennenya sira kan tuma bɛɛ lajɛlen na k'o de ye Ala ɲɛsiranya ye. Ensuite, Allah Ta'ala dit dans le Saint-Coran, La yanhakumullah anil ladhina lam yukatilukum fid din wa lam yakhrujukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu alayhim. Allah ne vous défend pas d'être bienfaisant et équitable envers ceux qui ne vous ont pas combattu à cause de la religion. Ces versets clairement établissant un principe universel, la justice et la bienveillance doivent s'appliquer à tout. Ako Allah subhanahu wa ta'ala nanna ye Qur'ana kɔnɔ sura wɛrɛ la ako Allah subhanahu wa ta'ala tɛ aw bali ka bɔ maa minnu ma aw kɛlɛ a ka diinɛ ko la Ala tɛ aw bali ko a kana teriya kɛ olu mɔgɔw fɛ walima a kana ɲumanya kɛ ka ɲɛsin olu ma. Allah subhanahu wa ta'ala maa minnu ma aw kɛlɛ maa minnu ma aw jagoya ka aw bali a ka diinɛ ko la Ala tɛ aw bali ko a kana adamadenya kɛ o fɛ ka ɲumanya kɛ u ye. Wa tilennenya fana a ye tilennenya ta ka olu sɛgɛrɛ. A ko ninnu walanda ninnu bɛ a jira an na k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala mako bɛ tilennenya de la maa min ni o tuma na a ma i jagoya a ma s'i ma ni kɛlɛ nasira foyi ye a ko e kan ka adamadenya o tuma na an teriya sira ta k'a ɲɛsin o tigilama ma ko o de ye tilennenya ye wa o de bɛ na ni basigi ye. L'islam condamne toute forme de l'extrémisme. Le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit Ad-dinu yusrun, la religion est facilité. A ko diinɛ ko la karabali nasuguya bɛɛ lajɛlen ani o tuma na kɛlɛ walima o tuma na karabali diinɛ ko la a ko diinɛ fan si ma jɛn n'a ye. Alakira sallallahu ka dakurunya dɔ y'a jira a ko ad-dinu yusrun a ko diinɛ ye nɔgɔya de ye diinɛ taabolo ye nɔgɔya de ye jagoya k'o ti diinɛ fan si fɛ. Nare takbir! Muhammadul Mustafa! Muhammadul Khatam Nabiyyin! Nare takbir! Allahu akbar. Encore le Coran, Allah Ta'ala dit Man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jami'a. C'est-à-dire Allah Ta'ala mentionne dans le Coran que c'est lui qui tue une personne innocente. C'est comme s'il avait tué toute l'humanité. Ako Qur'ana sura wɛrɛ kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ a ko maa o maa ni e de ye nin dɔ fa e de ye maa dɔ fa k'a sɔrɔ o tigilama ma maa fa a ko o jurumu b'i n'a fɔ e ye diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen de fa a ko Allah subhanahu wa ta'ala ye nin fɔ Qur'ana kɔnɔ ka an bagabaga ka bɔ o kumana ka mɔgɔw bɔnɛ o nin na ten k'a sɔrɔ o ma faali kɛ. Ces enseignements rejettent clairement toute violence commise au nom de la religion. A ko ninnu walanda fɛn o fɛn bɔra ka fɔ ten nin bɛɛ lajɛlen b'a jira an na k'a fɔ diinɛ ko la jagoya ani kɛlɛ o fan si tɛ diinɛ ko la diinɛ fan si ma jɛn n'a ye. Aujourd'hui, le monde fait face à des défis majeurs, conflits religieux, intolérance, discrimination. Dans ce contexte, le message de l'islam est plus pratiquement que jamais. A ko bi diɲɛ kɔnɔ an ɲɛ bɛ o kumana kɛlɛw la diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɔɲɔgɔnyaw bɛ yen
diinɛ ko la o kuma na ani siya woloma nasiraw ani o kuma na sabali ɲɔgɔn kɔrɔ o min ni o tɛ ka sɔrɔ sabalibaliya ɲɔgɔn kɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a ko o fɛn o fɛn filɛ nin ye o de ɲɔ ɲalen don diɲɛ kɔnɔ a ko nin sira fɛ silamɛya bɛ walanda jɛlen de di an ma walanda min ni ale bɛ an bilasira kosɛbɛ an bɛ se ka bɔ ninnu ko ninnu na cogo min. Le message de l'islam, c'est de respecter la liberté de conscience. A ko silamɛya bɛ walanda fɔlɔfɔlɔ min di nin ko la o de ye ka adamadenw o kuma na u ka hakilinata u ka kuntilenna ka o kuma a respecter ka a bonya ka adamadenw bonya n'u ka hakilinata ye n'u ka faamu ye. Promouvoir la dialogue interreligieux. A ko diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka baro kɛ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn lafaamuya ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye a ma kɛ ni wɔyɔ ye o y'a nasira dɔ ye min bɛ se ka na ni bɛn ye. Défendre les droits humains. Ka adamadenw ka hakɛw ka ale défense ta ka adamadenw ka hakɛw kɛlɛ kɛ ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ di a dicogo la. Construire des ponts plutôt que des murs. O kuma na ka adamadenw ka pɔn de jɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka mɔgɔw don ɲɔgɔn na ka na ni nasiraw ye min bɛ se ka mɔgɔw don ɲɔgɔn na nka an kana na ni nasira foyi ye min bɛ kɛ kogo ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw bali ka bɔ ɲɔgɔn ma. La devise de la Jamaat Ahmadiyya, amour pour tous, haine pour personne, est une réponse puissante aux divisions du monde moderne. A ko o de sababuya kosɔn Ahmadiyya yɛrɛ ka dakurunya ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko kanu o de ye bɛɛ lajɛlen ta ye kanu de bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ o kuma na kɔniya ani juguya o tɛ ta ka maa si sɛgɛrɛ a ko nin de ye walandaw la belebeleba ye k'a ɲɛsin diɲɛ ma. Jamaat Islamic Ahmadiyya. Zindabad. Nare Takbir. Allahu Akbar. Jalsa Salana Mali. Zindabad. Chers frères et sœurs, on nous a invité, l'islam est une religion de paix, de tolérance et de liberté. Il nous enseigne que la foi ne peut être imposée. La diversité est une bénédiction. La justice est une obligation. L'amour est la voie vers la paix. A ko an balimaw silamɛya bɛ min fɔ o de ye k'a jira k'a fɔ diinɛ o bɛ daha de ko fɔ o bɛ muɲu de ko fɔ o bɛ ko to ɲɔgɔn ta la diinɛ bɛ o de ɲini o tuma na min bɛ ɲini an fɛ sisan walima an bɛ min faamuya ninnu walanda ninnu kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ o de ye k'a fɔ adamaden ka dusukunnata a ka limaniya o man kan ka jagoya limaniya ma kan ka jagoya mɔgɔ kan diinɛ ma kan ka jagoya mɔgɔ kan o tɛmɛnen kɔfɛ an k'a faamuya k'a fɔ diinɛw nɔnɔɲa minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ nin ye ala yɛrɛ ka hɛrɛ ye ala ka kɛ don nka ko tɛ ko adamaden dɔ de ye walima maa wɛrɛ de y'o sigi diɲɛ kɔnɔ yaasa ka tiɲɛni kɛ ala yɛrɛ ka ko kɛlɛ de don o tɛmɛnen kɔfɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ tilennenya ye o de kan ka sabati diɲɛ kɔnɔ ka tilennenya sabati o tuma na sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani o tuma na ɲɛnamaya serige bɛɛ lajɛlen la o tɛmɛnen kɔfɛ kanu ɲɔgɔn kanu o tuma na o de ye daha sira ye ka ɲɔgɔn kanu o de bɛ na ni daha ye o an kan ka ninnu point dama dama de faamuya walahi bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Mes frères et sœurs, avant de terminer mon discours, je voulais vous dire que nous sommes venus sur cette terre à travers nos parents, le père et la mère. C'est des parents qui nous ont amené une source que nous avons là sur cette terre. Maintenant, d'aller ici dans l'autre le monde, ça aussi c'est un autre père. Ça, c'est le père spirituel, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Imaginons quelqu'un, son papa est en train de décéder, son père. Et avant de mourir, il lui conseille quelque chose. Voilà, moi je vais rendre mon âme, mais je te conseille faire ça et ça et ça. À quel point ce message est important pour un enfant qui est obéissant vers son père. Pareil comme ça, notre très cher prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le dernier grand rassemblement, c'était Hujjatul Wida. C'était à peu près 40 jours après que le saint prophète a rendu le lampe. Et c'était le dernier discours que le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam avait fait devant un grand nombre de personnes. Dans ce discours, le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a dit quel mois nous sommes. Les Sahaba avaient tellement respectueux, ils ont dit au prophète d'Allah, si vous connaissez, nous sommes dans quel mois. Si vous allez dire nous sommes tel mois, on est dans ce mois.
Ça, c'était le respect. Le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, est-ce que nous ne sommes pas dans le Zulhajj? Sahaba dit, oui, nous sommes dans le Zulhajj. Il dit, est-ce que nous ne sommes pas le 9e de Arafat, 9 Zulhajj de Arafat? Dit, oui, Rasulullah. Le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, nous sommes parmi les meilleurs mois de Hajj, meilleurs jours, le meilleure place. Et voilà, le Kaaba est devant vous. Mais quelque chose qui est encore plus honorable, plus respectueux que ce Kaaba, plus respectueux que le Zulhajj, plus respectueux que tout. Il a dit, l'honneur d'un musulman, le sang d'un musulman, le bien d'un musulman, l'honneur d'un musulman, le sang d'un musulman et l'honneur, respect et le bien d'un musulman est sacré. Est sacré plus que le Hajj, plus que ces jours, plus que cette Mecca. Est-ce quelqu'un parmi nous qui va aller commencer à casser le Baytullah? Personne. Même s'il ne pratique pas l'islam, il ne va jamais oser. Mais le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, un de ton frère, son respect, son bien, son sang est plus sacré que tout. Plus que Zulhajj, plus que Hajj. Et le saint prophète a tellement insisté, il a posé 3 fois question. Est-ce que hal ballaghtu? Est-ce que je vous ai transmis? Hal ballaghtu? Est-ce que je vous ai transmis? Hal ballaghtu? Est-ce que je vous ai transmis? Tous les sahaba ont dit, Naam ya Rasulullah, vous avez bien transmis. Et le saint prophète dit, oh Allah, reste témoin, j'ai transmis mon message. Et le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam à ce jour, il a dit à ses enfants, ceux qui sont devant moi, ceux qui sont en train de m'écouter, transmettez ces messages, ceux qui sont absents, ceux qui ne sont pas présents. Et le saint prophète a donné cette responsabilité à nous, de tous les temps, de tous les jours, transmettre ce principe essentiel au milieu de nous, dans leur famille, au milieu où nous vivons, que non. Le musulman ne s'attaque jamais à un musulman. Il ne jamais usurper le droit de quelqu'un, voler le bien de quelqu'un, blesser quelqu'un, humilier quelqu'un. Ça, ce n'est pas musulman. Ça, c'est mon prophète avant de mourir, c'est mon papa, je vais le joindre après la mort. Et c'est mon papa qui va m'emmener dans le paradis. Ça, c'est son conseiller qu'il m'avait donné. Et il m'avait dit de transmettre. Et je suis en train de transmettre. J'ai accompli le devoir de mon papa. Ça, c'est un wasiyat, un testament de mon prophète sallallahu alayhi wa sallam. Si, depuis l'islam, à ce jour de discours jusqu'à aujourd'hui, dans toutes les maisons des musulmans, cette prêche a été faite tous les jours. Mon enfant, il ne faut pas blesser quelqu'un, ni physiquement, ni verbalement, ni usurper les droits de quelqu'un. Si tu fais comme ça, c'est plus grave que d'attaquer le Mecca, le jour de Hajj même. C'est plus pire que ça. Ça, c'est le message que notre bien-aimé prophète sallallahu alayhi wa sallam a nous donné. C'est notre devoir de garder ce message devant nous. Chaque fois quand quelqu'un qui fait insulter à quelqu'un, qui prend le bien de quelqu'un, qui lui blesse physiquement ou bien moralement ou bien dans quel que soit, c'est auprès d'Allah, c'est un péché très très grave, plus grave que d'aller attaquer le Makkah le jour de Hajj. Qu'Allah bénisse cet rassemblement et qu'Allah nous permette de comprendre les enseignements que notre très cher prophète sallallahu alayhi wa sallam et les conseils, le testament qu'il nous a quittés. Amin. Allah. Nare Takbir! Muhammad Mustafa! Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nare Takbir! Alhamdulillah, an karamɔgɔkɛ kuma kuncɛ kuma na a ye kuma kuntagalajan fɔ nka an bɛna tɔmɔtaw tɔmɔ a la. A ko an ka diɲɛ labɔ sababu o ye an masaw de ye, an baw an'an faw. O de kɛra an ka diɲɛ labɔ sababu de ye. A ko nka saya kɔfɛ alikiyama don fa wɛrɛ bɛ an na min ni an ka diɲɛ fa tɛ kelen ye. O ye diinɛ ko nasira fɛ
an ka kiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale de an fa ye alikiyama don ale bɛna an bolo minɛ ka taa n'a ye arijinɛ kɔnɔ a ko o tuma na an fɛn o fɛn filɛ nin ye a ka k'i n'a fɔ an fa fatotɔ la a ka wasiya dɔ fɔ an ye o kɔrɔ ye a ka bilasiralikan dɔ fɔ an ye k'a fɔ n den ne ka waati sera ne bɛna fatu nka n b'a ɲini i fɛ nin koɲɛ in ani nin koɲɛ in ani nin koɲɛ in kana sɔn cogo si la i k'o kɛ n kɔfɛ a ko ni an ye den ɲuman ye an kan ka o dakuruɲɛw o ladilikanw minɛ cogo jumɛn de la yasa yala an man kan ka minɛ ni barika ye wa a ko cogo kelen la an fa diinɛ ko nasira fɛ n'o ye alakira muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam a ye ɲɔgɔn lajɛrɛ belebeleba min kɛ ni o kɔfɛ a ma balo ka tɛmɛ tile 40 ɲɔgɔn na kan n'a fatura a bɛ fɔ o ɲɔgɔn lajɛrɛ in ma ko hijjatul wada o kuma na o hiji kɛnɛ kan alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ye silamɛjama bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o silamɛjama bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan alakira sallam y'o ɲininka a ko sahabaw ko an bɛ kalo jumɛn de kɔnɔ a ko alakira sallam ka sahabaw o tun bɛ kira bonya fo ka taa tɛmɛ a da kan o t'a fɛ ka bila kira yɛrɛ ɲɛni kuma ye kira ye nin ɲininkali in tɛnku o la ko an bɛ kalo jumɛn kɔnɔ o ko ala n'a kira de b'a dɔn kira ni e ye kalo min fɔ an yɛrɛ bɛɛ bɛ sɔn ko an b'o kalo de kɔnɔ ɔ alakira sallam ko an bɛ hiji kalo de kɔnɔ wa hiji kalo tile joli na a tile kɔnɔntɔnnan don n'o ye arafa don fana ye wa alikaba filɛ nin ye an ɲɛfɛ a ko o tuma na sahabaw silamɛw an bɛ kalo kɔnɔ kalo min ka bon ka tɛmɛ kalo tɔw kan an bɛ don kɔnɔ don min ka bon ka tɛmɛ don caman kan wa an filɛ nin ye alikaba ɲɛfɛ n'o ye i ka dɔn ka fɔ lahɔrɔmaso ye so min ka bon so bɛɛ lajɛlen a ko o tuma na ne bɛ ladilikan min fɔ aw ye a ka hakili to a la a ko fɛn wɛrɛ bɛ yen fɛn min ni o ka bon ka tɛmɛ nin kalo in kan fɛn min ni o ka bon ka tɛmɛ bi don in kan fɛn min ni o yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ alikaba cili kan a ko o ye jumɛn ye a ko o ye silamɛ ka danbe ye walima silamɛ dɔ ka bonya silamɛ dɔ ni silamɛ dɔ ka nafolo a ko i balima silamɛ o tuma na a ka danbe a ka nafolo a n'a ni ninnu ka bon i bolo o kan ka bonya i bolo ka tɛmɛ nin kalo in kan n'o ye hi kalo ye o kan ka bonya i bolo ka tɛmɛ bi don in kan n'o ye arafa don ye wa o kan ka bonya i bolo ka tɛmɛ alikaba yɛrɛ kan a ko ka d'a kan ni maa min ye dangari i balima silamɛ o tuma na a ka nafolo la i y'a ka nafolo buruja i ye dangari a nin na i ye a bonɛ a nin na walima i ye dangari a ka hɔrɔnya la a ka danbe la a ko a b'i n'a fɔ o tuma na e ye alikaba de ci ka bɔ yen wa i bana nin kalo in na i bana bidon na a ko o tuma na ko silamɛw nin kuma min fɔlen filɛ nin ye aw ye a y'a mɛn wa sababu k'u y'a mɛn a ko o tuma na ne bɛ aw ɲininka kɛɲɛ saba hali balagtu ko yala ko ne mamadu ye laseli kɛ aw ye i n'a fɔ n kan ka lase cogo min na wa sababu ko awɔ a ko yala ko n y'a lase wa sababu ko awɔ a ko yala ko n y'a lase wa sababu ko awɔ siɲɛ saba a ko waati alakira sallam sɔrɔ k'i bolo kɔrɔta a ko allahumma fashhad n tigi ala n b'i kɛ seere ye o bɛɛ lajɛlen fana seereya k'a fɔ ko ne y'a lase o ma ala n b'i kɛ seere ye a ko waati alakira sallam sɔrɔ ko sahabaw ma a ko n ye min fɔ aw ye nin ye ten minnu filɛ nin ye kɛnɛ kan a k'a lase maa wɛrɛw ma minnu tɛ kɛnɛ kan yan nɔ olu fana k'a lase o kɔmɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen k'a lase ɲɔgɔn ma ka taa karamɔgɔkɛ ko o la ale yɛrɛ jɔlen filɛ yɔrɔ min na ale ye o ladilikan kelen kelen ale ye o de segi k'a lase aw ma a ko bɛɛ lajɛlen kan ka nin de lase ɲɔgɔn ma ka taa wa ni ladilikan in kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen hakili la o cogo la balima silamɛ dɔ a ka nafolo a ni o tuma na a ka danbe ninnu kan ka kɛ fɛnw ye fɛn min ka bon i bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan wa n'i ye dangare ninnu na ka ban a ko o tuma na jɔlan foyi t'i bolo bilen o tuma na ale a ye kuma min fɔ ka taa ni ka segin kuma la kolomaw de ye nin ye ka jira k'a fɔ silamɛya kɔnɔ a dagalen tɛ fan si fɛ silamɛ dɔ ka taa dangare silamɛ wɛrɛ la k'a bɔnɛ a nin na walima ka a ka nafolo ka o ndaraki ka bɔ a la ka hɔrɔnya cɛ k'a ka danbe tiɲɛ a ko o dagalen tɛ fiyewu alakira sɔrɔ min ka nin ladilikan kɔnɔna na alakira min ye an bɛɛ lajɛlen fa ye fa lakika kɔni ka d'a kan faya tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ da diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ de ka d'a kan alikiyama don fa n fa de ye nin ye n ba de ye nin ye o tɛ mago ɲɛ alikiyama don
nga faya min ni o faya lakika o de kila ka faya ye kada alkema don alle bisa mako nya anye wala bisa ambulo me kaduna arjina kono wa o fato to la ka ladikande ni ako islam shi maka ka nyina ni ko abo de ka kuma laban nara takbir Muhammad al-Mustafa Muhammad al-Khatam Nabiyin Muhammad al-Ruhul Qudus Muhammad al-Ruhul Amin nara takbir Allahu akbar. Si un élève, il beaucoup respecte son maître, son enseignant, il dit mon maître, ça, bon, mais il ne mémorise pas les leçons. Il ne fait pas ce que on lui a dit. Est-ce que l'enseignant est content? Même si l'enfant, il fait tous les nara, mais s'il ne fait pas ce qu'on lui dit, l'enseignant, il n'est pas content. Le saint prophète, sallallahu alayhi wa sallam, il nous a dit, Talbul ilmi farizatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Acquérir la connaissance, c'est obligatoire. C'est pas surrogatoire. C'est pas nafal, c'est pas sunnat, c'est faraz. Si quelqu'un n'a pas fait zohar prière, fajr, zohar, asar, maghrib, il a fait péché. Parce que la prière, c'est obligatoire. Acquérir la connaissance, c'est obligatoire, faraz. Et quand on ne fait pas le faraz, on est en train de faire des péchés. C'est pour cela Allah Ta'ala nous enseigne cette dua dans le Saint-Coran. Wa qul rabbi zidni ilma. Dites-moi Allah, augmente ma connaissance. La connaissance qui nous donne la force, la connaissance qui nous donne les ailes pour avancer, pour faire des choses, pour ne pas faire des choses. C'est la connaissance qui va faire si je vous donne à manger où il y a le poison et vous le savez qu'il y a le poison. Vous avez cette connaissance qu'il y a le poison. Vous n'allez pas avancer et manger parce que c'est la connaissance qui va vous dire ah, il ne faut pas faire, tu vas mourir. Si voilà la rivière, si on va prendre 2 personnes, on va jeter dans la rivière, c'est lui qui a la connaissance de nager, il va se sauver. C'est lui qui n'a pas la connaissance de nager, il va se noyer. Ce monde-là, c'est lui qui va passer dans ce monde avec succès, c'est lui qui a la connaissance et il met la connaissance à pratique. Qu'Allah fasse que nous augmentons à travers ces jalsa dans les connaissances. Et que ces connaissances nous donnent l'énergie, la force, qui nous donne capacité d'avancer encore et emmener encore le monde entier avec nous envers la paix, envers le succès sous les drapeaux de Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ako ale be min fara o ka o de ye ako kalanden ɲuman de ye kalanden ye min ni a be a karamɔgɔ kan labato ni ka fɛn kɛ fɛn min ni karamɔgɔ b'a ɲini a fɛ a ko yala ni kalanden min a kololen bɛ karamɔgɔ ye nka karamɔgɔ bɛ walanda minnu d'a ma ko a ka a ta a tɛ sɔn ka walanda o ta a tɛ sɔn k'o durusi ko yala o bɛ diya karamɔgɔ ye wa a ko o tuma na dɔnni o bɛ an nafa kosɛbɛ yasa an ka se ka nafa sɔrɔ an ka kɛtaw la a ko dɔnni de b'a to an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la nka i bɛ ko o ko kɛ n'a dɔnni t'i la a ko i kɛ ka go ka nafa sɔrɔ a la a ko o la dɔnni o de bɛ fanga di an ma o de bɛ farifoni di an ma o de bɛ kama di an ma yasa an ka se ka ji di o kumana an ka ɲumanyaw la yasa an ka se ka kojuguw fana k'olu ye k'o to yen dɔnni de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ a ko misaliya bolo ma ni dumuni dira maa dɔ ma ko k'a dun pɔsɔni b'a kɔnɔ n'a y'a dɔn k'a fɔ pɔsɔni b'a kɔnɔ o kumana o dɔnni de b'a kisi ka bɔ o dumuni dunni ma a ko ni maa fila minɛna ka taa o ma danga na k'o kiru ba kɔnɔna na dɔnni bɛ nɔni a tɔgɔ di o dɔnniya bɛ maa min na o de bɛ kisi o kuma a dɔnniya tɛ min na a tɛ kisi a ko dɔnni jɔyɔrɔba de b'a la o de kama alakira sallallahu alaihi wasallam y'a fɔ a ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima a ko ka dɔnni ɲini wajibi don farida don silamɛ cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen kan a ko alakira sallam ko farida dɔ kunya de fɔra a ko a misala bɛ n'a fɔ seli farida 5 ye farida ye cogo min na i kan k'a kɛ wajibi la n'i m'a kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ a ko alakira sallam ye nin fana kɛ farida de ye kɔrɔ ye silamɛ man kan ka kɛ kunfin ye a ko o la an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ kala kɛnɛ fana de kan an kan ka lamɛnni kɛ ka ɲɛ ka jija cogo bɛɛ lajɛlen na ka dɔ sɔrɔ ka fara an ka faamuyaw kan o de bɛ kɛ sababu ye ka an fari foni yasa an bɛ se ka ɲuman caman kɛ yasa an bɛ se ka juguman caman ye ka to yen a ko o la dɔnni
fɛn denni tɛ fɛn do fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ alakira sɔlɔm y'an su ka kɛ dɔnni ɲinini na wa an ka jija an ka kɛ dɔnni ɲinibaabaw ye an ka kɛ dɔnnibagaw fana ye. Nare takbir. Muhammad Mustafa. C'est la but pour laquelle Messie Maoud alayhi salatu wassalam nous a convoqués ici dans le Jalsa, pour que nous puissions augmenter dans la connaissance, pour que nous puissions écouter les connaissances et que nous pouvons garder dans notre cœur. Parce qu'une connaissance qui est dans le cœur, quand on va partager, ça va grandir encore, enrichir encore. Même si vous dépensez, ça ne va pas finir. Et c'est là que nous avons amené après la mort. Nous sommes l'architecte de notre bâtiment que nous sommes en train de construire dans notre cœur, dans lequel Allah va venir, dans lequel nous allons vivre après la mort. Et ce bâtiment-là, ça peut être construit que seulement à travers la connaissance religieuse. Qu'Allah fasse que cet rassemblement amène beaucoup de bénédictions et qui nous augmente dans les connaissances jour en jour. Amin. Allahumma amin. Ako dɔnni nafa o bonya kama kuranna kɔnɔ Ala subhanahu wa ta'ala an kalan dugawu la dugawu min kɔnɔ na a ko rabbi zidni ilman ko an ka nin dugawu fɔ k'a fɔ Ala n tigi Ala n jidi dɔnni na nin ye dugawu kɛrɛnkɛrɛn ye Ala ye min fɔ kuranna kɔnɔna na a ko o sababuya de kosɔn Imam Mahdi alayhi salam a ye jalisa in fana sigi sen kan yasa ale Mahdi nɔfɛmɔgɔw bɛ se ka na san o san ka na tile 3 kɛ ɲɔgɔn kan yasa ka dɔ fara ɲɔgɔn ka faamuyaw kan ka dɔ fara o kuma na o ka dɔnniw kan a ko dɔnni o de bɛ se ka an dɛmɛ ka se ka niyɔrɔba sɔrɔ alikɛma don a ko saya kɔfɛ an bɛ taa don arijinɛ min kɔnɔ na o arijinɛ so nɛɛmalenw a ko an yɛrɛw de bɛ o arijinɛ so ninnu jɔ o tuma an kan ka arijinɛ so ninnu jɔ ni faamu de ye ani dɔnni o tuma na n'i bɛ ka baara min kɛ n'a dɔnniya t'i la e bɛna i ka arijinɛ so i bɛna a jɔ cogo di o tuma na ni an ye an ka dɔnniyaw jidi diinɛ ko nasira fɛ o de b'an fari foni o tuma na an ka baara ɲumanw kɛli fɛ o bɛ kɛ sababu ye fana ka an ka arijinɛ so ka a jidi kosɛbɛ ka yakubaya a ko Ala ka a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafala ye Ala k'an ka dɔnniyaw jidi. Merci. Nare takbir. Muhammad Mustafa. Khalifatul Masih al-Khamis. Jeûne avec moi dans la prière silencieuse, dans les prières, dans votre langue natale. Vous pouvez adresser votre Allah, le Créateur. Il connaît toutes les langues. Allah parle le bambara aussi. Donc, vous pouvez lui adresser dans ces langues-là. Que moi, Allah, augmente-moi dans la connaissance. Amin. Moi, Allah, accorde-moi ton amour. Allah, illumine mon cœur. Amin. Allah, purifie mon cœur. Amin. Et Allah Ta'ala, bénit cet rassemblement. Amin. a ko kuma laban na an bɛna wulada in na sigi an bɛna a wuli ni dugawu de ye a ko an bɛna jɛ ka dugawu kɛ sisan a ko dugawu in kɔnɔna na bɛɛ k'i hami fɔ Ala ye kan na i bɛ kan min mɛn ka d'a kan ko Ala bɛ kan bɛɛ lajɛlen mɛn a ye bamanankan ta ko hali n'i y'a fɔ bamanankan na o tuma na ko Ala b'a mɛn kan bɛɛ lajɛlen a ko i bɛ se k'a fɔ Ala ye wa dugawu in kɔnɔna fana na ko an ka Ala deli yasa Ala ka an ka faamu an ka dɔnniyaw Ala ka o jidi Ala ka an ka dusukun Ala ka o nɔrɔya an ka Ala maya Ala k'o jidi cogo min a ko an ka ninnu yɔrɔ ninnu don an ka dugawu kɔnɔna na inshallah. Dua. Amin. Allahumma Amin. Amin. Nare takbir. Nare takbir. Muhammad Mustafa. Muhammad Mustafa. Ghulam Ahmad Ki. Ghulam Ahmad Ki. Khalifatul Masih al-Khamis. Khalifatul Masih al-Khamis. Nare